Tiens dɔgɔ a bɛ di k'o ka ɲi. Cɛ vraiment mes félicitations ni nouvelle mɛn. Vraiment merci kɔrɔ. Ala k'an to ɲɔgɔn ye. Ça bien. Sinon sisan ko tɔ bɛna kɛ cogo di? I décidé i bɛ fɛ ka kalan min kɛ. Bac sɔrɔlen tɛ kalan bannen dɛ. Kɔrɔ a bɛ kɛ di. Mali kalanko in tɛ courage don mɔgɔ la. Ne kɔni bɛ fɛ ka taa ko tɔ ɲɛɲini kɔfɛ sa. Dɔ i bɛ fɛ ka taa fɛn fɛn kalan kɛ kɔ kan. A bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kalan fɛ yan nɔ sisan. Université privée ɲɛnama baden de b'an fɛ yan nɔ sisan. I n'a fɔ ne yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na n'o tɔgɔ ko ESKE. I ko mun ko ESKE wa? Ne t'ale dɔn dɛ. I bɛ se ka dɔɔni fɔ n y'a kan fɛn minnu bɛ kɛ yen wa? Kosɛbɛ sabula ne yɛrɛ bɛ yen nɔ. ESK ye école spéciale de commerce, d'administration et de l'entrepreneuriat. U bɛ fɛn caman kɛ i n'a fɔ marketing ani informatique de gestion. Fɛn caman wɛrɛ baden. U sigiyɔrɔ filɛ nin ye ACI 2000 la. A ma jan na an bɛ se ka taa filɛ n'an kɛrɛfɛ juste ni titi la. Cours bɛ ne bolo sɔɔni. Ayiwa n kɔrɔ baasi t'a la. An ka taa ko si filɛ sa kɛ. U ka ekɔliso ye ekɔliso ɲɛnamaba wa kalan sɛbɛlama yɛrɛ yɛrɛ de